Musolu keleya ni mago dun safu. N'a keleya dɔn balimacɛ lu keleya ni mago dun safu. An bɛ ka taa ci dɔ de. I sen sen. I sen nɔ sen nɔ. Na la. E yɛrɛ bɛ ne ni n baw cɛla don i yɛrɛ b'a dɔn. Cɛ min ɲinan kun ye ka ji ka ye ka yɔrɔ fura ye wa den cɛsiri ka n'ala ka ne ka tɔnɔ bɛ nin kɛ tan tɔ. N ko k'i kɔ digidigi n bɛ se k'o kɛ mais ka taa n ka san sugu la awɔ n t'o kɛ n tɛ se k'o kɛ dɛ n b'i fɛ mais n tɛ se k'o kɛ. Sasa loba. Donc o ka ɲi wa. Laji la. Terikɛ aa cɛ dɔ taara dɔ nana dɛ. E bɛ kulonkɛ la. N'o ye ni dɔ taara dɔ nana. Ne y'a f'i ye ko Kadi bɛ ne fɛ i bɛ da la. Mais muso furula ka ban dɔrɔn olu ko ninnu t'an ka ko. Wala. Mais ne y'o sɔnna ka minɛ ne la cogo di sabula ne tagara ne bɛ nin Kadi. Non parce que i b'a dɔn bi bi ni m'i yɛrɛ fɔ quoi ni m'i yɛrɛ fɔ mɔgɔw b'i minimiser quoi olu tɛ quoi. Parce que fana yɛrɛ fɔ ne sisan ne bɛ dɔn. Ne ka denmisɛnninya bɛɛ kɛ tigɛ kɔnɔ yan. Fo k'an ka kow jateminɛ. Sinon min bɛ sa o marike ma yɛlɛ. A bɛɛ la. Donc kɔrɔ ne ka patron ka fɛn nɔfɛ. Pour que n bɛ se ka taga joona n bɛ ka laɲini sabati. Ok problème t'a la problème t'a la. Cɛ n'aw bɛ na ka bɔ jamana kɔnɔ n'aw fana b'a hakili to mɔgɔ la cɛ. Ee problème t'a la n y'a faamu c'est vrai ni min na min ni sama. D'accord. N y'a faamu n'ala sɔnna ma. An b'a kɛ ten. Bɛ sɛbɛn. Ok. An b'a kɛ ten. Awɔ. A bɛ na fɔ la. C'est bien. Ne y'o fɔ i bɔra maa minnu bɔra si bɔra si ɲɛnamaw dilan danbetigiya bɛ dusu mun na jigiw dilanma e bɛ jigi mun na fantanw jigiba e bɛ jigi mun na fɔlɔtɔw jigiba e bɛ dusu mun na e donna diɲɛ ko ko la ala ye barika don a ko bɛɛ la i bɔra ko ko la barika bolo i bɛ dusu mun na ne b'a dɔn fɔ i dusu kasi fɛn mun kama n'o y'i furumuso ye anw bɛ boliboli min na e yɛrɛ t'o la o. Kun an kɔni buramuso fɛ yen kuma tɛ ne ma mun fɔ ni magala ni hɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ n tɛ ɲini k'a nɛni ne ɲɛji ka bɔ jatigi nɔfɛ a fɔra ne la ka ɲɛji bɔ a fɔra ne la o kɛra dɛ o kɔni bɛ se k'o seere e ɲɛji bɔra mun koli la sisan ko wɛrɛ tɛ n'a fɔra k'e muso taara cɛ kelen tɔɲɔnen a bɛ fɔ cɛ bɛɛ de tɔɲɔnen. Cɛ ni kuma min hali ka fɔ nin ka taa ni ne jamana la kuma ɲɛnama tɛ. E bɛ taa mun na jamana la. Ee jamana ka fisa dɛ furu kunkurunin ninnu ni fɛn i bɛ fɛn caman sɔrɔ yen gratuit la. Terikɛ i bɛ taa ni muso ko fa bɛ n'i ta bɛ kɛ cɛkɔrɔba ni ta ɲɔgɔn kan. N'a fɔra i ta cogo ta ɲɔgɔn. Cɛkɔrɔba jugu. Ala kana taa k'o ta ɲɔgɔn ye. I kana taa dɔ kɛ ba ye i sigi yan. Ee cɛ o fana ne ka taa dɔ kɛ. Cɛ i yɛrɛ fana ka taa dɔ kɛ i sigi yan. Kana wuli ka baara kɛ dɛ. N'a kɛra i kɔnɔ ko nin kɛra sigi baden bɛ kana wuli ka dɔ kɛ k'a mɛn ne taara. Kɛlɛ ko tɛ o. Dɔ bɛ ne cɛ. Kana wuli ka dɔ kɛ dɛ. D'accord. Mate. Frappe! A bɛ fura lajɛ wa? Anike! Frappe! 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 Jama fura! Anike. Ça va? Cɛ. Ko ka ɲi wa? Ko ka ɲi. Baasi tɛ kɔni. Baasi tɛ. Ne ko. Bari ni e tɔɲɔna bi e muso ta bi a bɛ ka mun tiɲɛ ne bi ala de b'a dɔn. Nkalon t'a la. Parce que kuma caman e muso bɛ nasɔngɔ ci ne ma. K'i to ko a ci ma a b'a ko sabu n bɛna a ci ma jeliba sababu la. I y'a mɛn ala ye maa ye. Aa ne muso tun bɛ e wele telefɔni la. Telefɔni tɛ dɛ. A b'a ci e ma cogo di. Orange Money. Ɔ bɛ se ka ci ni telefɔni tɛ wa Jeliba. Sabali sa dusu duman sa. E Jeliba. Dusu ma da dusu ma da. E ne muso kɔɲɔmuso tɛrɛ ma kɔɲɔ kɛ fa fɔ furusiri taama la. Sabali. Ne ma kasi min kɛ e de bɛ taa kasi. Sabali. O tun ye mun ye wa. E t'i yɛrɛ dɔn dɛ. Ala sa e ala. Komi i yɛrɛ y'a fɔ i ka kuma la ko kana dusu. N'o kun tɛ sisan n kun bɛ kɔlɛ nin ka a bɛ taa kasi fɛnɛ ta. Kana sara na. Ee n taara n taara i buramuso fɛ yen. I ko de to bala. N ko walahi n'i ma bala muso d'a ma a kɛ k'i kana. N'i ma bala muso yira la a kɛ k'i kana. N'i ye muso sote de hali mɔgɔ sɔrɔ bɔ a kalama n'o sɔrɔ a ba b'a kalama. Ni e b'a kalama bi i b'a kalama sini e tun b'a bala muso tugu bala k'a yira i t'a la e de don. Ne ko n bɛ fɛn min fɔ e ma a ka cɛkɔrɔba nin est-ce que fa tɛ fɛ ka don a la wa. Cɛkɔrɔba jumɛn. A ka ko balamusa wa jɔn de cɛkɔrɔba nin sa. Tarawele. Ɔ ɔ Tarawele. Kadi cɛ. Ɔhɔn. Munna. O don na ne n'a ye ɲɔgɔn ye n y'a fɔ n b'a dɛmɛ ka problème a ka problème o perekeperekelen don quoi. Awɔ. Ne y'a fɔ a ɲɛna ko Ko n bɛ problème ɲɛnabɔ. E pan bɛ kɛ tɔni makɔrɔni ye k'a bɛ kojugu kɛ ne la. A y'a fɔ ko problème de b'a da la. A ma fɔ ko Kadi tununna wa? Kadi tununna? Ko Kadi ya u tɛ se ta dɔrɔn ko Kadi bɔra. Kadi bɔra a fɛ yen? A bɔra a fɛ yen o. K'a bɛ ɲini ka don a la. Awɔ. Mais n bɛ. A bɛ tile joli bɔ? Bon a mɛnna dɔɔni dɛ. A bɛ sɔn ka tile 2 3 a bɛ a ka ca n'o yɛrɛ ye. Bon Kadi bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen min na ne de b'a dɔn mais. Ni n taara sa ko n bɛna ɲɛ cɛkɔrɔba ma. A bɛna fɔ bon a taara yɛlɛma yɔrɔ min na ne bɛ ɲɔgɔn kalama. Ni Bala sara bi walahi mama fɔ e de y'a faga. Ni Bala ɲɛna bi mama ɲɛni e de y'a ɲɛni. Ni Bala tɔɔrɔ bɛ mama tɔɔrɔ e de y'a tɔɔrɔ. Diɲɛtigɛ ko o mana kɛ i b'i denmuso wele ka da k'a fɔ Bala i ye ko mun kɛ a ma ɲa k'a d'a ma. Awɔ. Mais a yɛrɛ y'a fɔ ko ni Ala ni kira jɔra k'a bɛ ɲɛnabɔ. K'a bɛ ye. Ala ma ye. A taara o baara kɛ. Ɛ Bala a ma fɛn ɲa ko maa teri sa don i ti sa. Nka maa teri malo don o y'i malo don ye dɛ. E bɛ gɛlɛya fɛn fɛn rɔ nin ye anw b'a kalama. E bɛ kɛ manɔgɔ ye e ka d'anw ye koyi. Walahi bilahi e ka d'anw ye Bala ka su ka dugu jɛ. Kosɛbɛ. I y'a mɛn mais mun f'i ye yalaba in dabila i tɔgɔ i tɛ ka dugu bɛɛ tiɲɛ ka sababu kɛ yala ye. Yala in dabila n'a m'i mago a t'i ma diya. O ye tiɲɛ ye. A bɛ ka mun danni kɛ ne de b'a dɔn. Jeliba. E yɛrɛ kana fɛn dɔn mais e muso bɛ hɛrɛ mun kɛ n'o bɛɛ ye dɔ ye. O ye tiɲɛ ye. Tarawele. Nka jeliba o tɛ baasi ye. O kɔni n'i kɔni sera ka ɲa ma sinon a bɛ ɲini ka kɛ patɔ ye jamana kɔnɔ. Awɔ. Sisan. Awɔ. N bi ne dɔgɔnɔ. Awɔ. E kɔni e ta ɲɛna pewu. Ne ta kuma tiɲɛ o. N b'i dɛmɛ. Ne ta kuma tiɲɛ. Ayi n'i ma fɔ e ta tiɲɛna sa. N bɛ fɛ ka min f'i ye. I bɛ ka na ni sira min ye. O to yen pewu. Ne ta kuma tiɲɛ n b'o de f'i ye. I ka fura n'i ka fɛn ko tɛ. Dɔgɔnɔ. Ne ka ɲi. Ne de ko. Ko. Jateminɛw y'a yira ne la k'a fɔ ko ne yɛrɛ tɛ se ka ko fura wɛrɛ la bilen ko ne kura fura mun na a k'a ka ɲi ko fɛn wɛrɛ tɛ se ka foro kan. Jateminɛw y'a yira n na c'est à dire que fura mun kan ka ɲini ko ne kana kɛ Ala yɛrɛ de ko k'ale de bɛna ne sɔn. Sisan e m'a fɔ ko ta ba n bɛna wusuta d'i ma. Wusu ne ye n wusu ne delila ka kalo 1 kɛ ka n wusu n bɔtɔ la kalo 1 dafalen sisi bɛ tugu. Sisi bɛ tugu e kɔ. A ka ɲi. Bon n bɛna mun ta d'i ma min bɛ mun. Dɔgɔnɔ. Dɔgɔnɔ t'o bɛɛ k'i yɛrɛ ye sa ne ka ɲi. Ne ko an ye gɔnbɛlɛ finmanw de ye a ka ɲi sa. Sisan yɔrɔ aw Bamakɔ ka denmisɛnnin ninnu yɔrɔ dɛmɛ man d'aw ye. N'a mɔgɔ y'a bɔ a yɛrɛ la wagati o wagati ko a bɛ aw Bamakɔkaw dɛmɛ dɔrɔn aw bɛ na ni sira wɛrɛ ye k'a jira mɔgɔ la ko a dɛmɛ. Ne ko mun de la dɛmɛ man d'aw ye? Han? I tɛ kuma wa? Parce que fa tɛ fɛ ka nin to nin fana na wa? Ko n b'i dɛmɛ n y'a bɔ n yɛrɛ golo la ko n b'i dɛmɛ e bɛ na ni kuma wɛrɛ ye e kora fura la sisi kalo o ye kɔngɔ tɛ wa dɛmɛ man d'aw ye o. An y'a bila da min na yen n'an an fɛrɛ la an bɛ fɛɛrɛ ko la. Ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna i sigi so fana n'i m'i sigi so i bɛ kɛ bolokoli tamaseere ye dɛ. Maa ti so i b'i sigi so ko min. Maa ti se so e bɛ ka yaala hali bi ka hali mototigiw tɛmɛtɔ i bɛ k'u lajɔ maa o maa ka bonya b'i kan o bɛɛ bɛ k'i kɛ maalankolon ye sisan. I sigi so i ka Ala ka nin bolo. A fɔ ami Ala ka nin bana di ma. Ami ami. Ala k'a lakana. Ami ami Ala k'a lakana. ami ami ami. An b'a ɲini Ala ni kira fɛ bi ala dimanche lahɔrɔma kosɔn. Yarabi Ala k'i muso di garisɛgɛ la. Ami ami. N'a nana a ka tugu i n'a fɔ ko a tɔgɔ tɔɔrɔ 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 tɛ bɛ tugu tɔɔrɔ bɔ nɔfɛ cogo min na a kana se ka foyi b'i ta n'i y'a nɛni a k'a ku n'i y'a dɔgɔ a k'a ku n'i y'a bugɔ a k'a ku n'i y'a gɛn a k'a ko n t'i ta Ala ko k'a ala kosɔn kira ko kira ko sɔlɔ mɔmɔ. Kuma banna o an bɛ sira ɲini. An bɛ sira ɲini. Tarawele taa so. Taa so i ka t'i lafiya. Maa jugu t'i tere dɛ maa jugu t'i tere. Jeliba. Kuma in ma kuma in an y'a fɔ ten de. A ma da la o. A ma don. A ma don. Nka. Kuma in ma don. An ka ko to ten n'a kɛra cogo min na an yɛrɛ ma tila ka se. Ne kun b'i dɛmɛ i ka ko bɛɛ ɲɛna a ka ɲi komi dɛmɛ kɔni taara. I kabako ye dɛ. A yanni ka ne dɛmɛ i t'i yɛrɛ dɛmɛ wa? I ka tile journée yala yala ka bila. An tile jumɛn? Ça va? Ça va? Sura ma yɛrɛ mun de bɛ yen? N fari le ka cogoya ba la. Komi mun b'a jira? Kuma ɲini o nɛnɛ bɛ ka kari n na et puis n fari bɛɛ bɛ ka dimi. E taara i yɛrɛ lajɛ wa? Taa dɔgɔtɔrɔso la i b'i yɛrɛ lajɛ. Jama. O bɛna diya n ye dɛ. Ɔ komi o kɛra ten n tɛ sigi ka miɲɔgɔ dun dɛ. Awɔ awɔ. Taa taa an fɛ dɔgɔtɔrɔso la. Jala a kɛ bana nɔgɔmani ye dɛ. Kadi. Ah jeliba ala k'i ka dugawu o minɛ koyi. Ni ala y'o minɛ ne mɔ dɔrɔn n bɛ lafiya. An yɛrɛ sɛgɛnna sa. A baara ta ne ye Kadi ɲini tile fɔlɔ n m'a ye, tile filanan n m'a ye. Aa a bɛ ɲini ka dɔgɔkun fila bɔ bi sa dɛ. A fɔ ala tɛ ne dɛmɛ Kadi ko in na n ka se k'a ye. A ko ye ne dabali ban walayi. Ne ye n sigi k'a ko lajɛ. Kabako n ko tile kan sɔrɔ n fɛ yen n b'a kisɛ bɛɛ da i tɛgɛ. Walayi teri ni e de bɛ ne kɛnɛya sa. Awɔ. A y'i sɔrɔ n fɛ yen. N sɔrɔ du kɔnɔ dɔrɔn walayi foyi tɛ yen. Awɔ ok. Non non o ko tɛmɛna so kɔni. O ye ko yira ne la, ne sira t'o la walayi. Kana ka kuma fɔ n ɲɛna walayi. Ka ne wele k'ala minɛ ka ne wele ko ne k'ale sɔrɔ fɛnkɛ sɛgɛ min ka niveau la. Ne de bɛ bɔ ka taga n yɛrɛ ci ni tɛgɛ. Manamanakan gansan hali kan kalalama t'a da kɔnɔ. A bɛ tan ne a bɛ tan ɲigisi ɲagasa ne dabali banna. Non 3. Walayi ok n sɔrɔ n fɛ yen. Merci n y'a mɛn. 8 2. Salam alaikum, ko ka ɲi. Voilà. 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 I ɲɛ yɛlɛ Kadi de don. Kadi. Bala e ma den sɛgɛnna ne ɲini na sa. Walayi walayi walayi. O kɛra sa. Kadi. Ah ala. Kadi ye yɛlɛ jara ne dɛ. Woyi ne ka lemuru feere. Eh Bala, Bala. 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 Ala da ka yi. Cɛ ne bila i bolo de. E ta ne mun ko ye? Bila i bolo. E bɛ mama mun na? Han? I bɛ mama mun na? E ta ye mun ko sugu ye? Cɛ i t'i ɲɛma dɔn Kadi ko in na. E ba taara bɔ e de bɛna ne jatigɛ n jigin jatigɛ n ka mun bɛ se ma. Mais i bɛ mama mun na? E bɛ ka mun kɛ? E ni ala cɛ e bɛ i jigin i bɛna. I tɛ bila i tɛ bila. Ayi ayi. E ni cɛ yɛrɛ kɔni cɛ a bɛ cogo di? Kɔri baasi t'i la n bɔ tɛ ma fɔ sɔgɔmada in na. Han? N ko tɛ bɔra yɔrɔ k'a jumɛn b'i da belebele dun? Ee belebele dun? I ka kuma k'i kana maga n na deli la. Yafa n ma sa ne fana ka ko bɛ taa. I ka kuma k'i kana maga n na. N y'a faamu mais n bɛ se ka n sigi yan. Min? Yan kɛ i kɛrɛfɛ. Yan ne sigiyɔrɔ yan. A komi i kelen sigilen don yan n bɛ ɲɛnafin bɔ i la dɔrɔn. Ne t'a f'i ko ɲɛnafin bɛ n na. A PD kɛ. Jɔn ne? E ye PD de ye ni tɔw bɛ ka siran ka f'i ye ne b'a f'i ye zakɔrɔ. E bɛ e sigiyɔrɔ ɲɛ yan. I sigiyɔrɔ ye muso kɔrɔ de t'i sigi i sigiyɔrɔ tɛ yan i y'a faamu han? Ne ko de kunkolo t'a fɛ ka tiɲɛ walayi dɛ a ka cɛ Tarawele fɛn b'a kunkolo b'a fɛ ka tiɲɛ walayi ne de n'a bɛnna bɔlɔn kɔnɔ bi a bɛ yala yala la a bɛ ka yala ka ɲamaw de tɔmɔ mais n m'a dɔn o ka fa ye ɲɔgɔn dɔɔni bɛ sɔrɔ e la ou bien e n'a tɛmɛna sira kelen fɛ. A bɛ ne yɛrɛ fa cɛ est-ce que Kadi ma tunu non ah a bɛ ka sogo a bɛ ka mɔmɔ k'a mɔmɔ non a bɛ i n'a fɔ Kadi tununa la ah cɛ non ni solution ma ɲini nin na non a ma ɲi cɛ fo ka cɛ hinɛ don la non il faut que solution ka sɔrɔ nin la. Kuma tɛ kuma ma min fɔ bala ye e yɛrɛ jeliba kɔni ye sigi fɔ ka tɛmɛ nka a ma tu ta la ɛ nka misi jɔrɔ tɛ ne la jeliba mɛ e yɛrɛ da b'a la wa ko kuma k'a y'a mɛn. Aa kuma in kɔni Kuma in kɔni a y'a mɛn nka a dan tɛ la kosɛbɛ. K'a fɔ ko ni ni e bɛ taa ale buranna nɔ ka taa kungo kuma fɔ. Musoko in tɛ ne tɛ ka jɔrɔ musoko la o. Walahi n tɛ ka jɔrɔ musoko la. N bɛ ka jɔrɔ a ka baara tiɲɛni ko de la. San joli a tɛ ka taa baarayɔrɔ la. Jeliba i bolo bɛ n kɔnɔ kan. Baara ko in jɔrɔ min bɛ ne yɛrɛ la n'a bɛ bala la walahi a bɛ yɛrɛ ka di ɲinini kɔ. Mais diɲɛ ko ko dugawu de b'a ɲɛ. An ka dugawu kɛ yarabi Ala ka nin d'a ma. Ami ami. Ni nin ko in ɲɛnabɔra baramɔgɔ kana gɛn dɛ. N tɔ ne jigi labɛn misɛnya pewu. Bɛɛ ni baara tiɲɛna Kadi kan ka hali wari min di ne ma o si tɛ sɔrɔ bilen. Jeliba o ye n dɛrɛ ye dɛ. Ɔ n'i jɔrɔ ko don koyi. Tiɲɛ yɛrɛ la. Kadi. Maa dɔ e tɛ ni Kadi bɛ ko min kɛ ne dugu la ne b'a dɔn i y'a k'i bɛ ɲamakalaya minɛ ta. Kadi walahi muso hɔrɔn don. Nka ni min dɛmɛ min garijɛgɛ la an k'o to bolo n'o tɛ. Balazan jumɛn la koyi. An ka taa fila kila cɛ. Keleya to balimamusolu keleya ni mago dun safu. Nama keleya to balimacɛlu keleya ni mago dun safu. Bana dɔ bɛ dunuya la, bana jugu dɔ bɛ dunuya la. Bana dɔ bɛ dunuya la, bana saba de bɛ dunuya la. Keleya jugu ye bana jugu ye, ɲɛgoya jugu ye bana jugu ye, jarabi jugu ye bana jugu ye.